ko ale ka furumuso ko a b'a yɛrɛ filime hari fini ɲɛnamaw t'a la ko a b'o bila radio soso kan ko ale kumana n'a ye ko ale dɛsɛra ko ale y'a fɔ muso ba fana ye ko muso ba ko baasi tɛ olu la ko an bɛ mun fɔ o la an bɛ min fɔ la rijalu qawwamuna ala nisa'i ayna qawwamatuka ya anta ala ko kurana kɔnɔ ko cɛ e de jɔlen don ni muso e de jɔbaga muso kan e de muso ka ɲɛma ye a ka nunjuru bɛ e de bolo i ka gide nin ka ɲi a kɛ nin man ɲi a to ye ni e yɛrɛ ɲininkali kɛ sa k'e dɛsɛra la e ka cɛya ye bɛ min jɔyɔrɔ min dira e ma ala fɛ a bɛ min ayna qawwamatuka e ka jɔyɔrɔ bɛ min o la ala de fana ala ko kuranna kɔnɔ tuguni ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara a ko mu'minu a y'a yɛrɛ kun kɔlɔsi jahannaba tasuma ma n'a ka denbaya ni diɲɛ walicɛ dɔw nana a b'a hakɛ to ko fo ale ka don e ka du kɔnɔ i bɛɛ i muso bɛɛ fo a ka jɛ a nɔfɛ sira bɛ dɔ ma o bɛ diya est-ce que k'a fɔ muso fɛ a kana jɛ dɛ a kana si ma dɛ est-ce que i bɛ da o de la ko i dɛsɛra a la an bɛ min fɔ cɛw ye a ye sira lajɛ a ye sira lajɛ kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi a bɛɛ gɛnnikɛla bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma wa rajulun ra'i fi ahli baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi cɛ e ye gɛnnikɛla de i ka so kɔnɔ i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma dɛ ciden ko la yadkhulul jannata dayus ako dayus te do arjanna kono ko dayus yo jonya ko alladhi yaqru sufi ahlihi ako min be kojugu sabati aka demba yala donc am be min fiye Cheikh Salih Fawzani nyinen kara yala anya mariya be ce bolo iki ka muso ka telefoni mina ka laje ka korona laje ba ako k'a fɔ ɲamara b'i bolo tɛ dɛ a ko a wajibilen de b'i kan a ko a wajibilen de b'i kan i k'i ka muso ka telefoni kɔlɔsi a bolo haramu kana ye a la n'a bɛ haramu kɛ a la i bɛ kuma a fɛ ni kuma ye a ɲɛ fɔlɔ ni kuma ma ɲɛ telefoni minɛ a la i b'a ka telefoni minɛ a la kɛ ka siyɛn bɔ telefoni ko la o bɛ telefoni min bɛ appareil b'a la n'a bɛ photo ta o minɛ a la i ka telefoni siyɛnfolo d'a ma kɛ donc an bɛ min f'i ye o ye nin de diyagoya dɔ i kan wajibi dɔ i kan i seko hakɛ bɛ i muso a bɛ min na haramu de don ka photo yɛrɛ ta fɔlɔ k'i yɛrɛ filmer fɔlɔ o ye haramu ye janko muso ka yɛrɛ filmer fili ɲɛnama t'a la k'a fili i ye haramu kɛ i ye junubu kɛ i ye ala sɔsɔ ni walicɛ ye photo in ɲɛ a fitana i nɔfɛ a bɛɛ ka junubu b'i ka lahara i bɛ walicɛ fitina min na n'i ka photo ninnu ye a bɛɛ ka junubu b'i ka yawmal qiyamah don donc an bɛ min fɔ cɛ ye harisa i jɔ nunjuru bɛ e de bolo koyi muso sabatilen a bilalen k'a to i bolo ala y'a bɛɛ don e de bolo ni e ko e dɛsɛra ko e y'a fɔ ba ye ko a ko baasi t'a la ko i bɛna ɲininka o la i ma se yɔrɔ la hali bi i muso bali an bɛ o de f'i ye bon ko dɔ ɲininkali fila kɛ fɔlɔ
a fɔra ko n'i ye fajiri sali i sigira i nɔ la ka jikiru kɛ tile bɔra i arakan fila sali ko alimura dafalen baraji bɛ d'i ma mais e ye mɔgɔ ye ni e ye fajiri sali i sigira misiri kɔnɔ i ka denbaya tɛ fajiri sali e bɛ mun kɛ e bɛ t'i ka denbaya de kɔnɔ parce que e fule fasamantɛ ɲini de la denbaya ta farida de fule o ye farida de ma di o la ni yɛrɛ y'a dɔn ni ne kɔni ma taa so kɔnɔ ka taa denbaya kunu de u tɛ wuli ka fajiri sali ni n ye tile bɔli kɛ misiri kɔnɔ n b'a sɔrɔ i ma sali wajibi min bɛ ka taa i ka denbaya kunu n'i bɛ se ka fɛɛrɛ ni moyen minnu kɛ n'u bɛ se ka kunu hali ni e tɛ i b'o fɛɛrɛ n'o moyen kɛ u yɛrɛ ka wuli n'u yɛrɛ ye u ka fajiri sali la wagati n'u o kɔni tɛ se ka kɛ fo e de ka t'u kunu donc misiri kɔnɔna tɔli ye fasamantɛ ɲini ni baraji ɲini de mais min ye ka taa denbaya kunu o ye ala ka farida dili de i bɛ taa denbaya kunu ɲininkali filanan ko arakatali fajiri an ko ka nafilaw kɛ i ka so kɔnɔ de ka ɲi ni e ko i ka arakatali fajiri sali i ka so kɔnɔ i tɛ safa fɔlɔ sɔrɔ minnu ye nin fɔ a ka dɛrɛsu dɔ la a ko o la ni mɔgɔ min y'a dɔn i tɛ se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na joona ka safa fɔlɔ sɔrɔ ka na joona safa fɔlɔ la ka arakatali fajiri sali ka sali ka so kɔnɔ ka na misiri fana la safa fɔlɔ sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ o se k'o kɛ i b'o kɛ mais ni tɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan a ko na misiri la joona i ka safa fɔlɔ sɔrɔ i ka arakatali fajiri sali misiri kɔnɔ Tayaw bon ko mɔgɔ min ni e bɛ alimami kɔfɛ mais alimami an ko alimami kɔfɛ mɔgɔ kuma sahale fatiha wajibilen b'i kan de i k'i ka fatiha kalan mais ko ni alimami ka fatiha bɛ ba e ka fatiha ɲɛ don i b'a kɛ cogo di Ibn Baji ɲininkara nin na a ko alimami kɔfɛ mɔgɔw ka fatiha kalan alimami kɔfɛ o y'i ka wajibi de a ko mais ni mɔgɔ min ɲinana dɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ min ɲinana i ma fatiha kalan alimami kɔfɛ a ko a binna ka bɔ e kan ou bien alimami kɔfɛ mɔgɔ min nana e nana ka alimami sɔrɔ cogo min fatiha kalanni ta ma sɔrɔ e bolo fatiha binna ka bɔ e kan ou bien alimami kɔfɛ mɔgɔ min e y'i ka fatiha kalan dɛ mais alimami banna e ɲɛ fatiha tɔ tora a ko n'i bɛ se ka tɔ min tora n'i bɛ se ka dafa ka alimami sɔrɔ kunbɛnbɛla la a ti wuli a dafa i ka alimami sɔrɔ kunbɛnbɛla la n'i tɛ se ka dafa n'i ko i ka fatiha dafa alimami bɛ wuli kunbɛnbɛla la a ko alimami ka fatiha banna k'i sɔrɔ yɔrɔ min o y'i wasa taa alimami nɔfɛ donc Ibn Bazi a ye nin jaabi nin cogo la nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye a ka ɲininkali filanan ko tahiya fana ni alimami ka teli tahiya fana la ale ka tahiya bɛ ba e ka tahiya ɲɛ dɔɔnikɛbaw ko ni alimami ka tahiya banna e ɲɛ e bɛ yɔrɔ min n'a ni banni man ca i bɛ se k'i ka tahiya dafa ka salamu bila alimami kɔfɛ tan tɛ bila i ni alimami ka salamu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ i ka tahiya tɔ dafa de i ka salamu bila kɔfɛ ni yɛrɛ y'a dɔn ko tan bɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni e ko i k'i ka tahiya dafa ani alimami ka salamu furancɛ jan bɛ boli ni ɲɔgɔn cɛ u ko nin fana la alimami ka tahiya banna k'i to yɔrɔ min o y'i wasa salamu bila alimami nɔfɛ bon ko ka mɔgɔw wele denkundi la ka to i ka so kɔnɔ ou bien k'a fɔ misiri la ko juman ka ɲi ninnu fila bɛɛ dɔɔnikɛbaw ko baasi t'o la maana k'a fɔ misiri kɔnɔ muso jiginna ni den ye n y'a tɔgɔ da nin na baasi t'o la o b'o delila kɛ ko ciden
tuma min a ka mariyatu a ka muso o jiginna ni ibrahima ye ciden nana sɔgɔma misiri la a ko muso jiginna ni denkɛ ye n y'a tɔgɔ da n fa ibrahima ka den tɔgɔ fɔ misiri kɔnɔ baasi t'o la mais min ye lazinatu daima ani ibnu semin a ka kitabu kɔnɔ fatawa ala tariqi a ko min ye bidiya ye min ye de nigerianka dɔ de y'a ɲininka ɲininkali bɔra nigeria ka taa ibnu seminu ma nigeriankaw dɔ y'a ɲininka nigeriankaw ko anw ka dugu la nigeria n ka jamana ani afiriki ka jamanaw a laada b'an bolo fajiri ni mɔgɔ min ka muso jiginna fajiri i bɛna misiri la i b'a a fɔ alimami ye alimami bɛ mikoro ta ou bien saliwelela bɛ mikoro ta ka nɔse k'a fɔ karisa muso jiginna i ni tamarow ni bɔnbɔnw ni bɛɛ ta ani wɔrɔw o b'o tila alimami bɛ kutuba dɔ kalan bunu seminu ɲininkara nin na a ko cɛ in ma n'i taara a fɔ i ka balimaw ye ko ne ko i ka nin dabila nin ye bidiya ye fatawa ala tariq bunu seminu a ko taa i k'a fɔ balimaw ye ko u ka nin dabila ko nin ye bidiya de mun ye bidiya ye ka mikoro ta ko a b'a damana kutuba kalan ko denkundi karisa ka denkundi alimami ko a bɛ kutuba kalan ka mikoro ta ko a bɛ kutuba kalan ka worow tila u ni ɲɔgɔn cɛ ani bɔnbɔnw ni tamarow k'o tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'o ko laada ye denkundi mɔgɔ muso jiginna o kɔni ye bidiya ye mais k'a fɔ mikoro la ka karisa muso jiginna ni nin ye a ye mɔgɔw ka duwawu k'i ye damana kutuba ma kalan woro ni bɔnbɔnw ni tamarow ma tila baasi t'o la ne ɲɛna dayima ko baasi tɛ denkundi min fɔlen misiri nin kɛ cogo de la baasi tɛ nin na misiri kɔnɔ bon du kɔnɔna fana ta u ko baasi tɛ juman na sɔgɔma joona tɛ dɛ ka mɔgɔw wele ka t'i ka so kɔnɔ sɔgɔma joona ka taa kɛ kɔɲɔ ye ko denkundi b'i bolo u ko n'i ye nin kɛ ni sunna tɔgɔ ye i ye bidiya kɛ n'i y'a kɛ ni bato ni sunna tɔgɔ de i ye bidiya kɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ ni dɛ ne m'a kɛ ni diina tɔgɔ ye dɛ ne m'a kɛ ni sunna tɔgɔ ye dɛ nisɔndiyara de dɔrɔn ɲin teriw wele depuis sɔgɔma ye n'an fɛ u ko o y'i ka laada ko i bolo o kɛra laada ni nisɔndiya u bolo u tɛ jate diina la kɔnɔ mais n'i y'a kɛ ni diina tɔgɔ ni sunna tɔgɔ ye bidiya kɛ mais u ko mais n'i ye denkundi saga in de faga k'a tobi tilegan fɛ tilefana wagati ka mɔgɔw wele denkundi saga in dumuni tilegan fɛ tilefana u kana o de dun i ka so kɔnɔ ka duwawu kɛ hali n'i ye bɔnsɔnw dɔ sa ka d'u ma o la ko baasi t'o la baasi t'o la sɔgɔma joona ta u ko i kan'o de don a la k'o wele diina tɔgɔ la mais n'i ka denkundi saga in de faga i y'o de tobi k'o kɛ dumuni ye a dun wagati tilegan fɛ ka mɔgɔw wele a ye na dumuni kɛ n ka so denkundi bɛ n bolo baasi tɛ nin na hali n'i ye minfɛnw dɔ sa ka d'i ma o la ko baasi t'o la bon ko dɔ ko depuis muso dɔ fitinin ko ale y'a furu siri komi muso in b'a kɛ ka kɔrɔbaya ka taa ko ale ye jogow dɔ ye musow la jogo minnu man di ale ye ko ale bɛ bɔ musow na ka bila ko a fa ko a kana bɔ ko mɔgɔw ko n'i fa ko i kana bɔ i kana bɔ bon n'a y'a sɔrɔ jogo minnu don u tɛ touché ala ka diinɛ la u tɛ touché ala ka diinɛ la ni ye junububaw don ou bien kafiriya kow don ni olu n'a ɲɔgɔnna tɛ e yɛrɛ ko nin ye denmisɛnnin de ye a ma se i ma fɔlɔ donc ni jogo minnu b'a la ni jogo jugubaw tɛ parce que hadamaden si tɛ ko a dafalen don alikamalu lillahi bon ni yɛrɛ y'a dɔn ni nin sera ne ma nin ye denmisɛnnin de mais n'a sera ne ma waati min n yɛrɛ bɛ se k'a dila k'a jogo ɲɛ k'a dila jogo jugu minnu b'a la an bɛ ɲɔgɔn dila n bɛ se k'a dila baasi t'a la i ka to muso in na i ka furu kuma mana n'i fa ko i ka to a la bon ni ewa jogo lankolon ba ma ye a la min ni mɔgɔ tɛ se ka mara a kan i k'a to i fa t'a la n'a ser'i ma e yɛrɛ b'a dila cogo min i k'a dila o de ka ɲi mais ni yɛrɛ y'a dɔn ni ko wɛrɛ min bɛ yen i b'o de fɔ
parce que mɔgɔw dɔ bɛ i b'a sɔrɔ denni b'a kɛ ka kɔrɔbaya ka taa mais a man di dusukun ye a man di dusukun ye i dusukun b'a kɛ ka bila i dusukun t'a fɛ ni o de bɛ kana furu n'i b'a tɔɲɔ parce que furu ni kanu tɛ furu ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn min bɛna tɔɔrɔ de don si tɛ se ka si ka hakɛ dafa ni mɔgɔ ka kanu t'i dusukun kɔnɔ a ka hakɛ minnu bɛ yen ka u tɛ se k'o kɛ a cogo la donc o la ni o kɔni de bɛ i dusukun de b'a kɛ k'a bila i dusukun de t'a fɛ o la i b'a bila hali ni fa ko i kana bɔ n'i yɛrɛ y'a dɔn i dusukun de t'a kun a bila o la i kana ta n'i b'a tɔɔrɔ mais ni jogo minnu b'a la ni jogo jugubaw tɛ i fa ko i ka to a la i bɛ se ka to a la fa ka kuma kama la ni n'a furuli ma wagati min i ye bangebaga bato min yɛrɛ kɛ ala bɛ se ka jogo dila ye dɔnnikɛbaw ko jakariya ka muso wasala hinɛ lahu jawu ko laɲini mun ye ko a ka muso jogo tun ka jugu ko mais a ka jɔn ɲumanya kosɔn ala ye muso jogo dila a ye donc ni yɛrɛ y'a dɔn jogo minnu b'a kɛ ala n'a ser'i ma i bɛ se k'u dila ala ka jɛn kɔnɔ i fa ko i kana bɔ fa in ka kuma in minɛ i ka to muso in na i k'a furu mais n'a y'a sɔrɔ i dusukun de t'a a fɛ fewu o la i bɛ bɔ a la n'i y'a ta i kana tɔɔrɔ bon ko musi gɛnna dɔ kɔ n'olu bɛ misiw nɔfɛ kungo kɔnɔna la kungo kɔnɔna dingɛbaw de bɛ kungo kɔnɔ la misi bɛ se ka taa bi dingɛ dɔ kan a bɛ bin n'a kan de bon n'a ma kan tigɛ fana bɛ jifa i b'a sɔrɔ olu minnu fana bɛ a ka mɔgɔ fila de bɛ yen aw tɛ se ka misi in sama k'a bɔ pour ka kan sɔrɔ k'a kan tigɛ ko a b'a kɛ cogo di bon dɔnnikɛbaw ko ni misi fɛn o fɛn ye an ka bagan maralenw de u ko ni a kɛra cogo la maana a bolila a kɛra komi fa donna la ko a b'a minɛ k'a kan tigɛ a bolila aw dɛsɛra k'a sɔrɔ u ko a kɛra komi kungo kɔnɔ fɛn a ye marifa ta a ka bisimilayi fɔ a ka marifa ci a la n'a binna yɔrɔ yɔrɔ ma n'a sara a bɛ dun ni bagan ninnu ni an ka bagan minnu maralen b'an bolo n'a dɔ murutira a kɛra komi kungo kɔnɔ fɛn dɛsɛ kɛra la k'a minɛ pewu a bɛ kungo kɔnɔ fɛn faga ni marifa ye cogo min ka bisimilayi fɔ ka kisɛw ci a ma a bɛ nin fana kɛ o cogo la kisɛw y'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a ye nin sɔrɔ a la a b'a kantigɛ n'a ma nin sɔrɔ a la a bɛ dun kisɛw taatɔ a b'a fɔ bisimilayi ou bien n'a binna kɔlɔn kɔnɔ a tɛ se ka kan sɔrɔ k'a kan tigɛ n'a ma faga fana fɛrɛ kɛ k'a faga fana a bɛ jifa dɔnnikɛbaw ko n'a ye yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ a ka farikolo la a ka to k'o sɔgɔsɔgɔ ou bien k'o fara pour a bɛ se ka sa o bɛ k'a kantigɛli ye a farikolo yɔrɔ yɔrɔ n'a y'o sɔrɔ a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ yɔrɔ la ou bien a bɛ se ka o yɔrɔ fara pour a ka se ka sa ka bisimilayi fɔ u bɛ se ka kantigɛli n'a ma kan sɔrɔ ko dɔ ko ale cɛ ko a ye muso filanan ta komi a ye muso filanan in furu siri kɔnɔ kan bon ko n'a nana ale ma fana b'a hakɛ to ko n'ale ye dila ɲin'a fɛ ko a b'a fɔ ale sɛgɛnna ko tuma min a y'o kɛ ale la ko ale fana ye dilan tigɛ awa cɛ in na ko cɛ in ye min kɛ a ye ɲuman kɛ wa ale fana ye min kɛ a ye ɲuman kɛ wa bon cɛ in ka furu siri kɔnɔ kan e ka ɲininkali t'o ye ni cɛ yɛrɛ ye ka ɲininkali nana ma o la an b'o jaabu d'a ma ou bien n'a ka ɲininkali taara dɔnnikɛba min na o la a b'o jaabu d'a ma mais min ye e ka dilanko ye n'a y'a sɔrɔ cɛ nana e fɛ a y'a dabɔ a kama de ka ba ka i kafoɲɔgɔnya pour k'a yɛrɛ zarafe a ka muso filanan ɲɛ
junubu b'a la mais n'a y'a sɔrɔ kafoɲɔgɔnya nɛgɛ de mana a la tilenya tɛ wajibiya mɔgɔ ka kafoɲɔgɔnya yɔrɔ la aya min nana wala tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harasitum don kibaw ko ni aya u ye ni aya kɛ min ye dusukun ta ani sufɛla dila ala ko aw tɛ se ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ hari n'a yɛrɛ y'o laɲini a tɛ se aya wɛrɛ fana nana ka ɲamariyali kɛ ko mɔgɔw ka tile fo in kifitum allan ta'dilu fawahida n'a siranna tɛ se ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ tɔw ni muso kɛlɛ kana fana furu donc ko ni ayaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di aya dɔ y'a wajibi ka i ka tile aya dɔ y'a yira ko i tɛ se ka tile donc u ko aya min y'a wajibi ka i ka tile o tilenya bɛ de ko minnu ye fili umuri jahira min ye denw falelen ni ye su ni tile kɛ yan su ni tile kɛ yan fɛ ni ye su fila kɛ nin fɛ su fila kɛ nin fana fɛ nafagati nin ka nafagati hakɛ min ye a d'a ma nin fana ka nafagati hakɛ min ye a d'a ma fili umuri jahira aya min ko i ka tile o kan bon o de ma mais aya min ko hari n'a yɛrɛ y'a kanu ko a ka tila tɛ tile fili umuri batina ko minnu bɛ gundo la dusukun ta ani min ye dilan dili ye mɔgɔ seko t'o la muso ka lahala kama dusukun kama parce que ni muso dɔ ka kanu bi dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ dɔ kan o ka kafoɲɔgɔnya bɛ caya ka tɛmɛ nin kan kɛlɛ filanan ni musow fana yɛrɛ tɛ cogo kelen ye u yɛrɛ minali la ciren yɛrɛ muso ɲuman kɛ mun ye a ko ija nazarata ilayha sarratuka a ko muso ɲuman n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ nisɔndiya parce que bada labɛnnen don i ɲɛ bada a parilen don bara a n'a ka kasajalanw ni a ka masiriw de bɛ ɲɔgɔn na i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ nisɔndiya yala muso min b'o cogo la o ani ni e ka cɛ nana baarakɛden bɛ cogo min du kɔnɔ e bɛ o cogo kelen na du kɔnɔ aw bɛ se ka kɛ cogo kanu la kafoɲɔgɔnya la an balimamuso dɔ delila ka nin fɔ ye ko ni ale ka cɛ ti Burama ko n'a nana ale fɛ ko a tɛ se ale ma a bɛ kalo kelen kɛ kurusi la gosi b'a la n ko n balimamuso a ko naamu n ko n bɛ min f'i ye i yɛrɛ ma siri cɛ wagati bɛɛ n'a bɛ na i fɛ a k'i labɛnnen cogoya ye n'a don n'i ka nisɔndiya kumaw i ka nisɔndiya de ka bɛrɛ ka fɛn kɛ mais ni cɛ donna i ka e ni surun ci u bɛ kuma jugu fɔ e taara sugu la o sabuna yɛrɛ tɛ ne bolo o e taara sugu la o ne ko i ka nin yɛrɛ d'i ma di o e ye wa cɛ ka dusu tiɲɛ ko min fana baara min fana ye nin ye hadamaden hakili sigilen de b'a kɛ ni mɔgɔ donna e ka e b'a ka hakili tiɲɛ o bɛ se ka baara jumɛn kɛ e labɛnnen tɛ k'i labɛnnen n'i labɛn ko walahi ne kɔni walahi wagati bɛɛ ne y'o ko dɔ fara kan n balimaw ko fila yɛrɛ ye n wele a ko tiɲɛ la ko a sansera han n ko i sansera de o ko n ye min fɔ ko cɛ ko a sansera n ko i sansera de donc n bɛ min fɔ musow ninnu fana bɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ koyi n'a nana ne fɛ a b'a fɔ a seginna a b'a fɔ a seginna i labɛn a ɲɛ i k'i pari cɛ ɲɛ wagati bɛɛ a k'i ye cogo ɲuman na ciden ye min fɔ n'a y'i ye dɔrɔn a bɛ nisɔndiya ni ale fana nana e fana parce que har o de to y'a to sarafu dɔ n'u b'u den bilasira ka taa a ka cɛ so kɔnɔ b'a fɔ i cɛ kɔlɔsi wagati min n'a degunnen don wagati min n'a kɔnɔna fililen don kana haju ɲin'a fɛ wagati cɛ kɔnɔna fililen nana e b'a fɔ nin di nin man kɛra sarafu tun b'u ka denmuso bilasira n'o ye o kɔlɔsi cɛ la donc an bɛ min fɔ min ye kafoɲɔgɔnya yɔrɔ ye sufɛla la donc tilena wajibi tɛ cɛ ka yɔrɔ la dɛ parce que dɔ ta a su ala bɛ se k'a kɛ a courage b'i la k'a kɛ a nɛgɛ b'i la k'a kɛ dɔ ta a dɔw a nɛgɛ t'i la jalaki tɛ cɛ ka yɔrɔ la dɛ n y'a fɔ dɔnnikɛbaw ye min fɔ ka da kan n'a y'a sɔrɔ min y'i yɛrɛ tugun i ka muso dɔ in fɛ hali n'a nɛgɛ b'i la e yɛrɛ b'a tɔ ye pour n ka fɛrɛ dɔ in ɲɛ o kɔni o ye jɛngɛ ye o tɛ daga mɔgɔ k'o kɛ mais ni o tɛ a nɛgɛ de mana la junubu t'i cɛ ka o la
parce que tilema wajibiya ka yoro la a seko tola mais eye min ke junube ela ni ecce mako shera ema eye dilantigala junube ela ciren ko muso ni ce yi wele kata akadilama ibanna ka shama ashira o chogola akum masammin be sanfe a diminen de bi korfo kata duguje malikaw bi danga harisa dola fo kata ya fa deli chefe aka je kura ka ya fima alaka danga bi ka malika ka danga bi ka alaka dimilen bi koro donc ambe min fo ede be junubola ye minke amani sagi kata iche mai ka ya fa nyina fe na mako bila wakati mi ika kam mako nyarabo ciden ko muso akoni che nyini har ni be gabugu kono ibake ka tobilike ayi wele kana kadila ma akonna idbeta tanya na bode folo ko fe bene ka tobili kontine ambe min fo cinyate ede bolo sage kata ala mai ka tubi ika sage kati chema subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ko aleka furumuso ko aba yere filime hari fini nyana mautala ko abo bila erejo sosoka ko ale kumana na ye ko ale desira ko ale ya fo muso ba fana ko muso ba ko basite ulula ko ambe mun fo ola ambe min fo la rijalu qawwamuna lan nisa'i aina qawwamatuka ya anta ala ko qur'ana kono ko ce ede joden do ni muso ede jobare muso ka ede muso ka nyemai akan nunjurube ede bolo ika gide nin kanyi ake ni manya toy ni e yere nyinin kalike sa ke de sarala e ka ce ya be mi joyoro min dira ema ala fi abemi aina qawamatuka e ka joyoro be mi wala ala de fana ala ko qur'ana kono tuguni ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nas wal hijara akum mu'minu aya yire kun kolosi jahannaba tasuma mana kadembaya ni jiya wali ce do nana aba haketo ko fo ale kaddo e kaddu kono ibe i muso be fo akaje anofe shirabe doma obejiya eska kafo muso fe akana jere akana shima de eska ibe da odela ko desirala ambe min fo chewuye ayesirala nyi ayesirala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulan ra'yatihi abbe genne kala bebe nyin kay ka genne ke fema wa rajulun ra'i fi ahli baytihi wa mas'ulan ra'yatihi ce e genne kala de ka sokono ibe nyin ka e ka genne ke fema de ci don kon la yadkhulul jannata dayus ako dayusu te do arjanna kono ko dayusu yo jonya ko alladhi yaqru sufi ahlihi ako mimbe ko jugu sabati aka demba yalla donc ambe min fiye Cheikh Salih Fawzani nyinen kara yala anya mariabe ce bolo iki ka muso ka telefoni mina kallaje ka korona lajeba ako ka fo nya mariabe bolo tede ako wajibilen de bika akwa wajibilen de bika iki ka muso ka telefoni krosa bolo haramu kana ye ala na be haramu kai ala ibe kuma fe ni kuma ye anya fule ni kuma manye telefoni minala iba ka telefoni minala ke ka shem go telefoni kola o be telefoni min be appare bala na be fotota o minala ika telefoni shemfulu damake donc ambe min fuye o yenninde jakwa do ka wajibi do ka isheko hakebe imuso abe min na haramu de do ka photo ire ta folo ki ire filme folo o ya haramu ye janko muso ka ire filma fili nyana matala ka fili iye haramu ke ye junubu ke ye ala soso ni walice ye photo yinye afitana inofe abeka junubu be kallagara
i bɛ walicɛ fitina min na n'i ka photo ninnu ye a bɛɛ ka junubu b'i ka yawmal qiyamah to donc an bɛ min fɔ cɛ ye halisa i jɔ nunjuru bɛ e de bolo koyi muso sabatilen a bilalen k'a to i bolo ala y'a bɛɛ don e de bolo ni e ko e dɛsɛra ko e y'a fɔ ba ye ko a ko baasi t'a la ko i bɛna ɲininka o la i ma se yɔrɔ la hali bi i muso bali an b'o de f'i ye